MaliKunafoni jabrani layaba malikona ni malikokani ya ka émission BEKA KOUMA damneli bi émission BEKA KOUMA kena konona na anya latige ka anga kunafoni di gafe mbe no be wele ko la Sirène anya latige ko directeur de publication wele ananga na masala wakati nu kungurun konna na ka keni kunafoni munu bebe jamana kono amna kuma da dairema aki yara nya fayo doni anula monsieur Doucoure awa Allah ibsiki yara fa mo doni ne tɔgɔ ye Abdouramane DOUCOURE kunafoni disɛm bɛ nɔ ko la Sirène kunafoni disɛm bɛ bɔ dɔgɔ kɔnɔ siɲɛ 2 ne y'o ɲɛmɔgɔ ye directeur de publication. Monsieur Doucoure MaliKunafoni jabrani ala tege bi ki wele an na masala wakati nu kungurun konna na ka kɛ ni kunafoni minnu bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ. Monsieur Doucoure an ka ɲininkali fɔlɔ ye min an y'a ye Choguel Kogala Mayiga ye bɛ ka na ni kokuraw ye gouvernement kɔnɔna na a bɛ ka na ni kokura camanba ye walasa camancɛ fanga in bɛ se ka latigɛ ka ɲɛ cogoya min na e hakilina ye jumɛn ye o ko la. Ani sɔgɔma bɛɛ lajɛlen n bɛ n ka foli bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali la ani minnu bɛ Mali kɔ kan i ka ɲininkali diyara n ye nka sani n ka n da don i ka ɲininkali la n bɛ fɛ ka foli bila kɛ hakilina jigin kɛ an ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ bɛ nɔ k'u le radar o directeur de publication bi a bɛ kaso la u y'a datugu kunun information ɲini kun nɔfɛ donc n bɛ hakili jigin k'o la parce que an ka baara ye mun ye kunnafoni sɛbɛnnaw mana degunnen don yɔrɔ o yɔrɔ an hakili bɛ taa o la donc sɔgɔma in na an ka hakili b'a la. Ko MaliKunafoni jabrani mɔgɔw ka tasibila b'a ye. Voilà merci bien i kuma min fɔ nin ye i ka ɲininkali kɔnɔna na n bɛ se ka mun fɔ o ye k'a fɔ ko effectivement an bɛ se k'a ye k'a fɔ Choguel nali changement dɔw kɛra an bɛ se k'a fɔ a bɛ fɛ ka ko kura dɔw lana mais yali ko kuraw don wa o de ye ɲininkali yɛrɛ yɛrɛ parce que n'i y'a jateminɛ c'est vrai que a nalen a ye gouvernement falenna n'i ye ɲininkali kɛ gouvernement falen yɛrɛ mɔgɔ minnu nana gouvernement na n'i y'a jateminɛ a bɛɛ tɛ mɔgɔ kuraw ye a mɔgɔ caman bɛ yen nɔ mɔgɔ kɔrɔw ye donc n'a y'a fɔ k'a fɔ k'a bɛ ka na ni ko kuraw ye c'est vrai que an b'a ye k'a fɔ ko il a la volonté a bɛ fɛ ka changement kɛ mais est ce que changement in bɛ kɛ mɔgɔ minnu nana olu bɛna se ka changement kɛ wa o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan ye mun ye est ce que a nana rythme mun na est ce que classe politique ani mɔgɔw bɛna a to yen wa a ka se k'a ka baara kɛ parce que n'i y'a jateminɛ hakilila jigila Choguel kun ye M5RFP ɲɛmɔgɔ ye sani a ka na kɛ premier ministre fɔlɔ a ye kuma caman fɔ a ye critiqueli caman kɛ donc bi bi na n'a fɔra k'ale yɛrɛ taara ka bila jamana ɲɛma an bɛ se k'a fɔ baara bɛ gɛlɛya a bolo kosɛbɛ. Monsieur Doucoure an y'a ye ko Choguel ka sisan activité ba bɛnnen don ka taa bɔ minnu y'a kun premier ministeriya in na e hakilina ye jumɛn ye o ko in fana na. Bon ne hakilina ye mun ye o la ne bolo bi n'an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali mago tɛ o la kosɛbɛ c'est vrai que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ hakilila kun ye mun ye Choguel kun bɛ se ka jamana premier ministre de don ne bolo n'a ye invitation ci ministre kɔrɔ ma ou bien ka invitation ci mɔgɔ minnu bɛ personne de ressources ma Mali la u bɛ se k'a sɔrɔ primature la tile kelen a bɛ nin rencontre kɛ et puis a banna bɛɛ b'a dɔn bi na Mali la priorité tɛ k'a fɔ premier ministre lajɛ n'i y'a jateminɛ an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Bobo Cissé a taara o lajɛ ka taa kumana kosɛbɛ mais o kun ye jumɛn lajɛli kun ye jumɛn aw de wulila ka o premier ministre kelen nata k'a fɔ ko vraiment a dɛsɛra solution taabolo Mali ko la a ka taa bi n'aw wulila ka taa ko a bɛ taa o lamɛn a bɛ taa mun de fɔ ɲɛna yali a bɛ taa a ye échec minnu kɛ a bɛ taa o échec de kalan ou bien a bɛ taa mun de kalan donc ne bolo bi na priorité ye fɛn wɛrɛ de ye mun tɛ visite n'i bɛ fɛ ka n da don priorité la n bɛ se k'o fana fɔ. I bɛ se k'i da don a la dɔɔni k'o ɲɛfɔ an filɛlibagaw ye walasa u ka faamuyali sɔrɔ. D'accord bi na ne bolo Mali la priorité ye lakana ye fɔlɔ ka sabu kɛ bi na lakana ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali dan ye Segu ye an bɛ se k'a fɔ ten i mana bɔ Bamako i mana se Segu la dɔrɔn i bɛ tɔgɔ de b'i la k'i bɛ Mali la parce que tu es dans une insécurité totale c'est les bandits qui font les lois Bamamatɔw de b'u ka loi kɛ yen nɔ ne bolo Mali priorité fɔlɔ ye lakana ka kɔlɔsi priorité filanan ye jumɛn ye o ye bi na dunkafa Rebeka yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ sugu la fɛnw tɛ se ka foyi tɛ se ka san sogo kilo ka gɛlɛn
sogo kulo ka gɛlɛ jɛgɛ ka gɛlɛ tomati ka gɛlɛ kunun balimamuso dɔ bɛ k'a fɔ k'ale tomati den 5 sa 100 o tɛ tomati den 1 mugan ye donc bibi na ils doivent s'atteler à ça. On a besoin qu'il faut le coût, le prix des denrées de première nécessité au Kanga Djigi. Non, ma Djigi, ne va finir avec une autre révolution n'est pas exclue. Voilà. Priorité sabana fana ou élection. A mes période mon assemblée sur la sifanga là. Et beba donc sur la sifanga transitoire, beba transition beba transition infirmier. Donc bibi na la kaka ou test ou ka wuli ka joke mo se ka ke élection se ka ke jona jogumna. Et am se ka président démocratique sur la jogumna malla. Ne hakilla malla bibi na mago bolo de priorité. Monsieur Doucoure i bɔra k'i da don priorité la sisan nɔ mais an bɛ se k'a dɔn e yɛrɛ hakilina na Choguel bɛ se ka ko jumɛn de kɛ walasa camancɛ fanga in bɛ se ka latigɛ ka ɲɛ a bɛ se ka baara jumɛn de kɛ a bɛ se ka na ni stratégie jumɛn a bɛ se ka na ni fɛɛrɛ jumɛnw de ye walasa camancɛ fanga in bɛ se ka latigɛ ka ɲɛ cogoya min na. Bon a bɛ se ka na ni fɛɛrɛ minnu ye o fɛɛrɛ kɔni tɛ ka fɔ ka bɔ ka taa mɔgɔw lajɛ a ye dɔ kɛ munumunu na walima ka taa i y'a jateminɛ kunna sini a taara ɲamanton dɔ Medinakɔrɔ a taara an y'a ye a donna mobili kɔnɔ ka non a mago t'o la n y'a f'i ɲɛna cogo min na priorité ye jumɛn ils doivent veiller à ce que fɛnw ka nɔgɔya fɛɛrɛ min bɛ se ka bila kɛrɛfɛ ministère du commerce bɛ yen nɔ donc a kan ka fɛngɛw de kɛ wulikajɔw de kɛ mun b'a to fɛnw bɛ se ka jigin cogo min na n'i y'a jateminɛ Mali la yan nɔ fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ gɛlɛya nafa kun foyi t'a gɛlɛyali la k'a fɔ ko explication de b'a la ɲɛfɔli de b'a la mun bɛ se k'a to k'a fɔ ko nin fɛn gɛlɛyara o de y'a kun ye i tɛ se ka kun jɔnjɔn sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ impunité do commerçant bɛ wuli dɔrɔn ka fɛn da gɛlɛya u t'a jigin bilen hali ni fɛn bɔra o prix la a tɛ jigin tuguni donc priorité y'o ye min da don ciment fana mɔgɔ minnu bɛ sojɔ la ciment fana tɛ se ka sa ciment tɔni taara fo 25 la n tulo b'a la kunun tele la u b'a la k'a fɔ ko u bɛna jigin bi ani sini ko tɔrɔ min na 19 ani 20 na ne bolo o ye teli labɔli de kuma caman u b'a fɔ an bɛ fɛnw bɛ jigin mais ani réalité min bɛ terrain kan o tɛ kelen donc a kan ka s'il peut a kan ka commission dɔ sigi une commission parce que direction nationale de la concurrence an y'a ye k'a fɔ peut-être que u dɛsɛra de o bɛ mun mais an t'a dɔn u bɛ ka baara min kɛ walasa fɛnw bɛ se ka jigin cogo min na donc s'ils doivent mettre une commission, même s'ils doivent mettre une commission en place qui doit veiller, qui doit sillonner Bamako et ailleurs, tous les Mali, qui a sillonné pour voir les prix là, demander à ce qu'on revoie les prix à la baisse. Oui, si mon compagnie, n'est pas fini bi, hasard toi quand tu m'as kata kenga la kata kibe si ma ça va se faire mon boss si là. Il y a fini au gouvernement de ofo no le faire tekele. Oui oui, ame jamana tout maintenant. Donc faire me c'est que faire follow oui ka lakana lafiya cogo lakana ko fana lakana ko akanga fereke ka lakana ɲini ka di malien ma parce qu'on a besoin de ça flana a bɛ se ka fɛrɛ min kɛ dumuni fɛngɛw bɛ se ka les prix d'arrêt de première nécessité a bɛ se ka fɛrɛ minnu kɛ a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ walasa fɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sabanan o ye élection ko ye an y'a jateminɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka o foli kɛ parce que il y a la mise en place d'un organe unique pour l'organisation des élections au moment où c'est vrai que le premier ministre mais je crois que tous les partis je parle sous réserve ont adhéré au Lutsona à la Kafoko il faut un organe unique pour l'organisation des élections donc ou quoi faire que obsèque à Ketchupna voilà sélection du moment c'est qu'à ne bol bibina magobola et puis absekoleke. Monsieur Doucoure an bɛ taa lakana kibaruya ko kɔnɔna na sisan nɔ an y'a ye Macron ko force Barkhane bɛ nata ko a bɛ ka na ni kura wɛrɛ ko Takuba e hakilina ye jumɛn ye o Takuba ko in fɛnɛ la. Bon Takuba ne hakilila Takuba bɛ déjà o force Barkhane ka tali n'i y'a jateminɛ an bɛ kuma caman fɔ an y'a kuma fɔ ka tɛmɛ mɔgɔ caman hakilila k'a fɔ ko mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ Faransi ka taa o de ka d'an ye parce que u ye dɔ kan kan c'est vrai que Faransi ye dugu ye ou quoi intérêt béromna ou benori ou quoi président Coroné a fort la France t'a pas d'amis la France a des intérêts intro de babro donc force Barkhane Italie mo chama kuma na ka foka tare nyana mais ne be kuma ne ba fort parce que mo chama fort parce que o madi ka bon mal o wadi ka bon mako dafe de be ka ne dugu bigon ton flag ke Tombouctou région do beno itse ka dala ka foko mo be ni sur la cité ndugula mais ba so oui il va so ali Barkhane il va so libe jita jini même pour que ka ji soro o libe jini ka di dugula mɔgɔw ma c'est vrai qu'il y a beaucoup d'intérêt de comme mais ne y'a fait comme médias ka foka tɛmɛ mɔgɔ bɛ se k'i tɛgɛ bɔ kunatɔ bolo ka so i ma kɛ ni kɛlɛ maintenant ayi u tali mun fɔ an man ka tɛgɛrɛ fɔ ne kun bolo an bɛ se ka to yan nɔ an bɛ se ka a ka d'an ye u ka to yan n'u kun tora yan nɔ u bɛ se ka fɛn caman kɛ sani an ka mɔgɔ wɛrɛ ka labɛn ka territoire ni Mali ka bon e de bɛ ka Mali ye jamana duguba de
ni bɔra Bamako i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ka bon donc an ka force de sécurité man ca an ka mɔgɔw man ca donc on devrait procéder à des recrutements à des formations avant k'an bolo bɔ France bolo o sécurité staff ye maintenant ni takuba bɛ na an ka autorité de b'a ɲini sisan k'a fɔ u nakun ye jumɛn ye u bɛna mun de kɛ parce que n'i y'a jateminɛ fana yɛrɛ k'a fɔ k'u ka na an ka jamana kɔnɔ u ka bɔ ka taa yala an ka sɔrɔdasiw t'u nɔfɛ o fana ye gɛlɛyaba ye n'a fɔra k'u bɛ se k'u ka bɔ ka taa mission kɛ an ka Mali sɔrɔdasiw t'u nɔfɛ o fana ye ɲininkali gɛlɛn fana ye o fana ka gɛlɛn sinon u ka nali ka di de bolo c'est bon mais nka b'a la quoi il faut que les autres an ka autorités k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a jira k'a fɔ vraiment n'u bɛ bɔ n'an ka mɔgɔ de bɛ bɔ voilà. Ok, Monsieur Doucouré, an ɲɛ b'a la bi Maliyɛnw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ kosɛbɛ ko Rusi kan na Mali dun ni Faransi ka jɛ ma daminɛ bi Mali ni Faransi ka jɛ daminɛna ɲinan y'a san caman ye Faransi bɛ ko caman dɔn Mali la Nord kɛlɛ in na Faransi bɛ bumisɛnnin caman dɔn a la bi mɔgɔw dun bɛ tɛgɛrɛ fɔ la ko Rusi kan na est-ce que ni Rusi nana Rusi bɛna se ka nɔbɔ ko in na est-ce que Rusi bɛ ko in bumisɛnninw dɔn est-ce que Rusi bɛna se ka an jigi fa comme Maliyɛnw kɛlen k'u jigi da Rusi kan bi cogoya min na. Bon, ne yɛrɛ bolo ni débat in Russie Faransi ne bolo a bɛɛ kelen u bɛɛ b'u ka intérêt nɔfɛ ne b'o fɔ dɛ ne bolo bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali man ka fɔ k'a fɔ k'an bɛ wuli k'an disi gosi k'a fɔ k'an bɛ fɛ Russie de ka na an bɔ bolo la Maliyɛnw de kan ka wuli an ka sɔrɔsiw de kan k'an bɔ bolo la sisan parce que Faransi Russie a bɛɛ kelen a bɛɛ intérêt kelen et puis mɔgɔw ka tila ko Russie bɛna an dɛmɛ cogo min na a tɛ kɛ ten dɛ c'est des colonies u bɛ ɲɔgɔn fɛ de. C'est des gens qui sont ensemble. La France et la Russie, ils sont ensemble. C'est des amis. En tout cas, c'est des amis s'il s'agit s'ils sont en face de nous, de l'Afrique. Donc, je vais dire que c'est un faux débat en fait. Malien ko nga munke ambe bimna be nga kesiri kere ka wula nga sura su be se ka former cogo mina war mu me di pour que nga sura su former o war be se ka to cogo mina nga sura su be se ka former cogo mina ka u do fa Maliko la. Ok, an dun y'a ye tuguni ko an ka ministre min bilalen don an ka lakana ko kibaru la k'a taara Russie donc ya hakilina ye jumɛn ye u ka voyage in fana na. Bon, ni ye a kumaw mɛn kunun ko a taara Russie la n y'a mɛn yɛrɛ k'a fɔ ko a taara armement ko la donc c'est vrai que fɛn caman mɛn a kɔrɔ mais bon si armement o tɛna armement d'a ma o hali n'an bɛ a bɛ fɛn kɛ a bɛ sanni an bɛ armement sanni maintenant même olu minnu bɛ san kunun fana kumaba minnu ka kana fana ko armement dɔw kun nana ko mais ko c'était pas de qualité les armements russes aussi ko mais ko c'était pas de qualité donc n'a fɔra k'a fɔ ko an bɛ k'an bolo bɔ Faransi bolo ko ka taa Russie bolo ko armement kolon bɛ bɔ yen nɔ fana donc c'est comme i bɔra sugunɛkɛla bolo a bɛ yafa ma lajɛlikɛlaw ka yafa ma ka t'i tɛgɛ don bɔkɛla bolo voilà. Sisan nɔ e yɛrɛ hakilina na an ka nin gɛlɛya an ka nin nɔri gɛlɛya ko in na Faransi Russie Mali yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ an yɛrɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka mun de kɛ walasa an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Bon an bɛ se ka mun kɛ n y'o de fɔ n ka kuma la c'est-à-dire armée de don il faut qu'il y ait un changement de BEKA bibi na n'i y'a jateminɛ Mali la nɔ il y a des gens mɔgɔw bɛ yen nɔ qui sont prêts ka don sɔrɔsiya la qui sont prêts ka taa kɛlɛ kɛ. Y'a faamu n'i y'a jateminɛ n bɛ misali damadɔ ta dɔrɔn an ka Britannique ka daminɛ Britannique na ka taa EMIA la o concours bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ n tɛ san ta dɔn mais fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn o concours bɛ kɛ cogo min na k'a fɔ ko mérite de kun don a caman falen bɛ jalatigidenw de la c'est pas parce qu'ils ont le niveau ou bien c'est pas parce que a ka d'u ye mais parce que u b'a dɔn il y a des avantages donc caman bɛ taa o la donc il faut qu'on se remette en cause an ka dɔn k'a fɔ bibi na sɔrɔsiya tɛ k'a fɔ ko wariko ye sɔrɔsiya ye k'a fɔ a ka di ye de. Y'a faamu n'o de fɔ maa kulonkɛ kuma fɔ k'a fɔ ko ni recrutement bɛ kɛ sɔrɔsiya u ka fɔ dɔrɔn sɔrɔsiya ka di mɔgɔ minnu ye ka taa k'u bila boli la c'est-à-dire ka u lajɛ k'u lamɛn k'u ɲininka kun min y'a to u bɛ fɛ ka sɔrɔsi i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ bibi na sɔrɔsiya ka d'u ye donc il faut une réorganisation mɔgɔ minnu bɛ kɛ sɔrɔsi ye olu ka dɔn mɔgɔ minnu ye sɔrɔsi déjà qu'ils comprennent que qu'on les forme en même temps war me di pour leur formation war ka taa sira fɛ parce que war me di kuma caman n'i y'a ye mɔgɔ minnu bɛ terrain sanfɛ olu fana bɛ décourager caman bɛ yen olu fana bɛ décourager fɛn caman b'a la kun caman b'a la c'est vrai que dɔw bɛ yen nɔ papadenw de don u tɛ se ka baara kɛ a man d'u ye u bɛ fɛ ka taa yen ten tɔ dɔrɔn mais dɔw fana bɛ yen nɔ c'est parce que ils se disent que olu bɛ yen nɔ olu bɛ kɛlɛ la mais mɔgɔw bɛ yen nɔ faamaw bɛ kɔfɛ minnu bɛ ka wari dun donc o de b'a to u tɛ motiver donc il faut k'o bɛɛ de ka lajɛ n'o lajɛra ne hakili la an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nord kɛlɛ in na.
an sa ika kuma kɔnɔna na i bɛ fɛ maliyɛnw k'u jigi dɔw yɛrɛ de kan faransi Russie faransi wo Russie maliyɛnw k'olu bɛɛ k'u to yen an k'an jigi k'an yɛrɛ. Tout à fait. N ka kuma o de c'est à dire Mali la mɔgɔ caman bɛ wuli on soutient la Russie, on veut que la France parte. Non, France bien ça fait combien d'années? La France il y a des années. C'est vrai que nous bɛ fɛ a banni fɛ, nous bɛ kɛlɛ banni fɛ ça ma sɔn caman bɔra la. Mais ça ne dédouane pas les gens aussi qui disent que non, il faut au Qatar parce que nous tara. Ama no ne Rebecca. Donc ni France tara damadana. Ne kɔni bolo damadana, ne bolo damadana. U bɛ se ka taa mais si santé. Avant au Qatar. Mun ne b'a to a da bɛ guana? C'est mun b'a to a da bɛ guana parce que bolo. C'est-à-dire il faut qu'on ait d'abord une armée de quantité et de qualité. Nous refait un dugu ka bon. Les Maliens trop. Soit si nous m'embolo à temps permettre qu'à fukabanga jamana sécuriser. Ya fama à temps permettre qu'à fukabanga jamana sécuriser. O de a tourné avec afoko okatali ma bien follow. Mais on peut préparer. On peut préparer. Nya faut pas d'amener mo psiki bolo beaucoup na to ko so maken jagway. Amanga mo former di. Mais pour qu'on former fan il faut que les responsables militaires il faut que donc il faut que jamana ko do mo damaro tisika malano mo kilimisi milliard kilindum faut été voilà mo kilimisi milliard fladu faut été voilà o de bam d'arrêter là voilà donc il faut que un chef militaire ou ka femme ka faut vraiment mal côté mo kilinkoui on a besoin de l'argent pour les former pour remonter leur moral et le mental voilà c'est ça. MaliKunafoni jabrani la ni émission BEKA KOUMA kana kononay ba do be ka famel chama soro ka keni mununu ka munu bebe duku konnana monsieur Doucouré be ka wala chama dawma akko konnana monsieur Doucouré amina commandant di mai ka kuma ka lavandi jama bon kuma kan laban oui ka bela jelen fo madame Awere la folo c'est vraiment bien ce que vous faites parce que ça permet quand même à tout mo ko be se ka famel chama soro maliko la fe munu be ka passer mais foli ki awla la jikela bela jele mu me ka wlaje mais foli ki malien bela jele ma funyana tuguni ka fo franchement anga ben anga bulu nyogoma en même temps anga abwan kuna ka fo ko mo woro de be se kana bon ko la tangi are ma jenai anteta roshi o de ne ka kuma labai MaliKunafoni jabran la ba ni émission BEKA KOUMA kene kun cɛli an b'a fɔ a kan bɛɛ wagati wɛrɛ émission BEKA KOUMA kene wɛrɛ kan